Oui, bonjour, ça va? Ça va. T'as bien dormi? Oui. Voilà, je me regarde. Voilà, je suis trop fatigué. Maya. Bonjour. Oui. Ouais, ça va. Petit frère, bonjour, ça va? Ouais, ça va, alhamdulillah. Ouais, madame. Vous allez bien? Ça va. Ça va. Oui, c'est là. T'as bien dormi? Ouais, ça va, alhamdulillah. Ouais, ça va. Oh, basi. Mara min ye dumuni yɛrɛ sigi comme ne wulila retard la donc kan ka taa baaraw la joona quoi. Voilà, on va dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ, ça veut dire que ça. Non, cɛ ne falen don dumuni kɛ yan mɛn. Voilà. Donc a tile yɛrɛ de a b'a hakili to ɲɔgɔn na ye inchallah. Zange ne ko e tɛ maloya dɛ kuma jumɛn ne e bɛna muso furu de san joli joli ne kelen ne de bɛ tobili la yan nɔ ka di ni kɔrɔkɛ ma e bɛna muso furu don jumɛn i t'a la i ka muso furu ne t'a ɲɛ dɛ don o don k'a tobi k'a sigi ni kɔrɔkɛ kɔrɔ ne t'a ɲɛ fɛɛrɛ kɛ dɛ n'i bɛ mun kɛ o kɛ i ka muso ko la ne sɛgɛnna vraiment e kan ka na ni muso de ye ne n'o ka ga bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ mais don o don ne k'a tobi k'a sigi ka ni sigi ka dun ni kɔrɔkɛ t'a ɲɛ mais ne t'i t'a ɲɛ dɛ a fɔlen fili ɲɛna ni o tuma na e b'a fɛ ka différence dɔ don ne ni n kɔrɔkɛ ni ɲɔgɔn cɛla la ne m'o f'i ye ne ni n kɔrɔkɛ fa kelen ba kelen ale de ye dutigi ye fana wa ale de bɛ na ni balow ye e tɛ se k'a fɔ k'i bɛ différence don ne n'o ni ɲɔgɔn cɛla la o e dan ye k'a tobi de e kɔrɔkɛ ye ne furu e ma ne furu i bɛ fɛɛrɛ k'i ka muso ko la n'o nana o fana b'a mɔlen sigi ne b'a sigi cogo min o fana b'a sigi a kuma tɛ se k'e to tan e tɛ k'i miiri a la yɛrɛ bon sisan déjà i ye kuma min fɔ ni ne kɔrɔkɛ nana ka bɔ baarayɔrɔ la i b'a lasigi i bɛ kuma in fɔ a ye n'a y'i jaabi ni mun ye ne bɛ baara kɛ n'o ye ne t'a fɔ a ye ne b'a fɔ e de i ni kɔrɔkɛ cɛla ne ka foyi t'o la ne b'a fɔ e de i tɛ se ka fɛn o fɛn fɔ o ye i t'o fɔ ne ye o ne tɛ nasɔngɔ bɔla ye wa ne tɛ dutigi ye ale de ye dutigi ye ne kɔrɔkɛ de don wa ale de bɛ nasɔngɔ bɔ ne kɔni ye n ta f'i ye i ni kɔrɔkɛ cɛla ne ka foyi t'o la e dɔgɔnin de y'i Zange a ɲɛɲuman ɲɛjugu n bɛ wo n tɛ wo n t'a ɲini a ka fara n t'a ɲini n fɔ na ɲɛ a k'a dilan hali ni tɛ a k'a dilan komi n bɛ cogo min na n b'a dɛmɛ de kana bɔ i dɔgɔnin kɔ i k'i dɔgɔnin minɛ dɔgɔnin balimaya de don a bɛ si nka a tɛ mɛnɛ i y'a mɛn n'a ye mun n'a ma bɛɛ b'a wele k'a sigi a la f'a ɲɛna i y'a mɛn Zange n'i kɔrɔkɛ bila fɛn o fɛn na hali n'a man di k'a kɛ i ka kumakan labato de ka di inchallah n'ala sɔnna ma baasi foyi t'a la i ɲɛna o i kɔfɛ o ala n kɔrɔ ye n kɔrɔ n'ala sɔnna ma I ka ladilikan mɛn kuma diyara n ye n'ala sɔnna ma lui a bɛ jɔ de a tɛ ci inchallah parce que ne dɔgɔnin ye nin ye n'a ma min dɔn ne b'a dɔn. Ne na mɔgɔ tɛ fa sunɔgɔ la toujours n bɛ wele retard la c'est pas possible ne ka madame yɛrɛ ɲɛnafin ɲɛna. Chérie, Hey, ça va? Pierre. Bonjour, ça va? Ça va. Tu as bien dormi? Bien réveillé? C'est bien? Oui, Voilà, ça va. Ah. et ta journée? Ouais, ça va, ça a été bien un peu. Ne bɛna ci dɔ de f'i ɲɛna A ka di yan? a ka di Zange ka ko de don Ah bon? n'a fɔra ko Zange bɛ so kɔnɔ yan tɛ foyi ɲɛ dugu mana jɛ ka wuli dɔrɔn ka na dumuni kɛ ka tɛmɛ a bɛ tile bɛɛ ban o de la vraiment solution ka ɲini a ka muso ko la ne t'a ɲɛ dɛ don o don k'a tobi k'a d'a ma a k'a dun vraiment ne t'a ɲɛ Mais mon balima don. e balima don cogo di n bɛ ka kuma f'i ye k'e balima don
Mais fa ga chuli. Ka fere ga muso ko la ke. Ni ɲɔgɔn cɛkɔrɔba to a bɛ so kɔnɔ a tɛ puru ɲɛ a tɛ puru para puru ɲɛ e balima de don an denw bɛ kɔfɛ an bɛ k'olu ka avenir préparer e bɛ ka wari min tiɲɛ nin na dun tiɲɛ problème t'a la n y'a mɛn i ye kuma min fɔ tiɲɛ don parce que denmisɛnninw yɛrɛ olu yɛrɛ ka charge yɛrɛ fɔlɔ c'est pas petit mais i y'a fɔ cogo min problème foyi t'a la n b'a k'i ta ye fɛrɛ k'a ka ku la ne ɲɛ bɛ nin na nin kɛ nin tɛ mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ de k'i sigi dɔrɔn n'a dun dɔrɔn ne kɔni ne t'a ɲɛ dɛ k'a tobi k'a d'a ma don o don ne t'a ɲɛ n'i bɛ solution min ɲini a la o ɲini a la n y'a mɛn n b'a k'i ta ye n'i ko ten nka i kɔni ka solution ɲini a la ou bien k'i ɲɛna ta ne n'ale fila la bɛna kɛ mara ta ye kuma in ta de oui allo Jean voilà i bɛ sɔrɔ salon kɔnɔ yan sisan vite fait la quoi n mago dɔ b'i la i b'a teliya parce que n tɛ ɲɛ quoi i kɔni n bɛ ci d'a ma yɛrɛ yɛrɛ de. Ouais, salut quoi. Ça va bien? Oui, ça va là. Bon, ouais, ça va. Alhamdulillah. Ah. Oui, ça va, alhamdulillah. Barakar la absa. Ouais, bon, un peu. Ça va? Voilà, alhamdulillah. Ça va. Allah n yɛrɛ fari kun man di n na kosɛbɛ. Kunkolo misɛnninw de kun bɛ ka n sɛgɛn toro wallahi. Jagoya fana y'o ye o. I b'a kalama i ɲɛ tɛ yɛlɛ a. Heure bɛɛ i bɛ sunɔgɔ la. Sunɔgɔyɛlɛba dun i ni banamisɛnnin tɛ ban koyi. I ni banamisɛnnin heure bɛɛ ni fɛn dɔw bɛ ɲɔgɔn na. I m'a faamu et puis ne yɛrɛ ka programme a tɔ bɛ ka charger ka taa de quoi. Denw ka problème bɛ n kan, madame fana ka charge bɛ n kan. I ye n faamu donc n bɛna min f'i ye désormais n'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ i yɛrɛ kɛ mɔgɔ yɛrɛ. I m'a ye madame tɛna se k'a fɔ k'a bɛ na dumuni labɛn ka fɛn dɔ kɛ i ka côté la tuguni désormais c'est fini. Vraiment muso bɛna an bila ɲɔgɔn na. Non muso tɛna an bila ɲɔgɔn na dɛ wagati bɛɛ n'a kuma de don. Nin fana ye bi ta de. Wa n dalakan de don a tɛ falen dɛ. Nin ye bi ta de. Donc n bɛna min f'i ye du kɔnɔna la yan nɔ n'a y'i diya n'i wulila n fo n'a y'i diya a kɛnɛ fɛ mɔgɔ tɛ yen. Balimaya fara tɛ dɛ mais an tɛ ɲɔgɔn ye sira la tuguni quoi. I y'a faamu ne ka i ka charge minnu bɛ ne kan n'i sera ka k'i ye o don n'i ma se fana yɛrɛ kana jigin na. Ok? Oui, n y'a faamu. A banna. N bɛ se ka min f'i ye o ye n yɛrɛ ka heure sera n kan ka taa baarayɔrɔ la. On tile madame. I fo mun i foli ɲɛci jumɛn ni Sisan i sago sɔrɔ la i ye ne ni n kɔrɔkɛ kɔ don ɲɔgɔn ma i kun bɛ mun ɲini i y'o sɔrɔ sisan. e de bɛna n cɛ to i bolo sabu i kɔrɔkɛ ye sira min ta o de y'a kɛ Problème t'a la ne fana kan ka mun kɛ sisan ne b'o dɔn. Jama n kɔrɔ fo ka na.
Zange ne ko e tɛ maloya dɛ kuma jumɛn de e bɛna muso furu de san joli joli ne kelen ne de bɛ tobili la yan nɔ k'a di ni kɔrɔkɛ ma. O tuma na e b'a fɛ ka différence dɔ don ne ni n kɔrɔkɛ ni ɲɔgɔn cɛ la. Ne m'o f'i ye. Ne ni n kɔrɔkɛ fa kelen ba kelen. Jagoya fana y'o ye o. I ba kalama i ɲɛ tɛ yɛlɛ a. Ɛri bɛɛ bɛ sunɔgɔ la. Sunɔgɔkɛlaba dun i ni banamisɛnnin tɛ ban koyi. I ni banamisɛnnin ɛri bɛɛ ni fɛn dɔw ye ɲɔgɔn na. I m'a faamu et puis ne yɛrɛ ka programme. Salamu alaikum. Lokaci tare wa bola. Maaleykum salaam. Zange. Ouais. Ko ito ko. Ouais, ça va alhamdulillah. Baasi bɛ yen nɔ. I b'a kan. Baasi tɛ alhamdulillah. Zange an ka lɔgɔw bɛɛ cilen don bi dɛ. Walayi mais komi n ka so bɛ ka labɛn. Fɛn dɔw an kan ka anw yɛrɛ kun mago bɛ minɛnburu dɔ la mun bɛ se ka baara misɛnnin dɔ kɛ. N bɛ se ka nin fɛn ninnu biriki ninnu arranger cogoya dɔ la. N b'a dɔn hali n'o tɛ lɔgɔti sara bɔ a bɛ sɔn ka dɔɔnin kɛ bolo. M'o tɔnɔmɔɲɔgɔn d'i ma. O ka nɔgɔn. Problème t'a la i bɛ se k'o fɛn ninnu kɛ i y'a mɛn. N'i taara n bɛ wari d'i ma i y'a mɛn. Problème foyi t'a la. Patron. I ka yɔrɔ minnu yira n sera k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Baara bɛɛ banna. A banna awɔ. Ok o ɲɛna Zange. A ka joli d'i ma. Patron i kɔni i ni ne cɛla kɔni n'i ye mun di dɔrɔn. Ayi an tɛ se ka prix f'e ye o. Ok non i yɛrɛ i ye mɔgɔ ɲɛnama ye. Ok problème t'a la. Yɔrɔ e filɛ nin ye mɔgɔ ɲɛnama ye mɔgɔ tɛ se ka e sara i bɛ nin bila i kun. Patron cayara dɛ. Ayi Zange. Ne ye baara min kɛ nin t'o bɔ dɛ. Ayi a ka ɲi a ka ɲi. O bila i kun. Courage b'i la kojugu. Merci beaucoup. Voilà denmisɛnnin baarakɛla de ka di ne ye. Bonne courage hein. Ok donc merci. Bon baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen. O kɔni o ye tiɲɛ ye. I ni baraji Ala ka caman bila an nɔ. Amina yɛrɛ.
Salam alaikum. Waalaikumsalam. Ndo. Salam. Comment tu vas? Ouais, ça va, alhamdulillah. Basti. Basti, alhamdulillah. Journée ça va? Ouais, basti, na. Ouais. Ouais. On bora bara la. Ah. On te mate me foli bla. Non, c'est bien. Basti ti yɛrɛ la quoi. Non, basi foyi tɛ na. Alhamdulillah. Non, c'est bien. Il y a une kind yɛrɛ de. I bɛ ka i jija, i bɛ ka courage ta. C'est très bien. Oui. Dismasɔn yɛrɛ bɛ n bolo yan nɔ. Na ka dismasɔn dɔ d'i ma. Ay kɔrɔ a ka ɲi. I bɛna se ka don ji la sa. Non, wallahi a ka ɲi nɔ. Non, a ka ɲi wallahi. Me kunen yɛrɛ wallahi a ka ɲi. C'est bon. D'accord. Ouais. Problème t'a la. D'accord, foli kun don. Ok, foli diyara n ye dɔgɔ. Merci An beaucoup. bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ so. Ouais, merci. Ouais. Ah. I bɛ ka miiri mun na? Bon, non, dɔgɔkɛ ka ko bɛ. Ni dɔgɔkɛ ye situation dɔ de kɔnɔna na, situation ye a ye gêné trop. I dɔgɔkɛ jumɛn? Mais dɔgɔkɛ fila de bɛ na Zan ye quoi. I b'a dɔn n'a fɔra ko ne waritigi batɔ, 1,000,000 ko o tɛ ne sini ɲɛ la. Donc ne dɔgɔnin bɛ nin ko in kɔnɔna la tan. Ele b'a kan na k'a bɔra lɔgɔciyɔrɔ la. Donc n bɛ ka miiri o dɔrɔn de la sinon problème ba tɛ yen. Awɔ, e dɔgɔnin. Ne bolo e kan k'i sigi ka miiri ne ni n denw de la. An ka avenir kan ka dilan cogo min na. E b'i sigi ko Zan ye e dɔgɔnin. O ma cɛ de tɛ? Han? E b'a hinɛ minɛ mun na? Cɛ de tɛ? Non, cɛ don mais balimaya fana tɛ yan. Balimaya dɔrɔn de don n bɛ ka f'i ye o sinon aw de ka gɛlɛn ne ma. Ne muso ni n denw de ka ko ka gɛlɛn ne ma mais duguna tɛ ni ne cɛ o. Ni ko min bɛ yen dɔrɔn fo n ka f'i ye de. O dɔrɔn de don. N tɛ fɛ ni ne bɛ kuma la i ka Zan ye ka kuma don a kɔnɔ. A bɛ n dusu labɔ yɛrɛ de. N y'a faamu. Non, ne y'a fɔ dɔrɔn pour que k'a f'i ye dɔrɔn de sinon a tɛ n'a fɔ ko wɛrɛ don quoi. I y'a faamu, problème t'a la. Voilà. Salam alaikum. Waalaikumsalam dɔgɔ. Ko bɛ cogo di? Basi I wulitɔla yan? Ouais, alhamdulillah. Ne yɛrɛ bɛna bɔ ka taa baarayɔrɔ la. Wala ne yɛrɛ bɔtɔ filɛ bɛna taa wari ɲini yɔrɔ la. Ah bon? Awɔ. D'accord. N b'a ladeli Ala ka tile yɛrɛ di. Amin amin. Parce que o fɔ. Amin arabi. Voilà. Ala ka dugawu minɛ. Amin. N baraji. An b'a.
Ini mandira Sherry. Kebe. Uma. Sherry muna bila. Ha? Uma mu isoro. Sherry. Ya Allah. Ya. Mu isoro. Cakun ta so ne mutu bi. Ya Allah. Zanya. Patron. Zanya ta. Wai Zanaro. Zanya. Yere ibe yala de. Wallahi. Amalan balo ban singa. Okay, yani nga barake ro. Ni barake yang. Sama. Wai sa alhamdulillah. Zanya yere kuwazi bida. Patron ge chugodi. Kuwazi bida. Wallahi. Zanya ku kadni. Tellement que nya bala kuwazi bida chugamna. Ku kadni ko mi jay na entreprise. Eshaki. Gerana wala sai ka bonni bara dole wala sa ki gerana ka tiga anga barake no ko kadni ko jigi na ma kina basi ko Patron problem foi ta la me un kadni bara ko ni mogoti ba barama me kadni un korage be so eta fenga foi ke ka soro ma sarala ma nye fai na ko bashi foi ta la na la sona ma mena jabi fiame bara ko la ala sona inshallah ya ko tugamna ore do ya hakina kuma fo ala sona ma ko be ni mo na sugu de la inshallah okay ala ka amin ala ka sugu amin arabi in baraji awa Ngoro kana kashin na sa bijage mo kom tara doctor sula ka ba imma kun nala sona ma bin no ya wallahi inshallah na bin no ya nala sona ma wallahi imma kun anga di alama sana ala ifam la tika ba abana donga ko be ala bolo anya aban soro biya tan soro biya shita do an da ala kun nala sona ma bin no inshallah no ayge agli sigwa nala sona ma bin no inshallah nala jenana abin no ga déjà que docteur yere ko eta kapsa sisa ngande ala ma bin no ga sa nana ni kashi ta sa déjà de bantara docteur sola e de sereno ki ma funu ko inga nga ko di alama ne ala e fon fen la tiga jonga ate tati da nyana shi gun sigilente ni de be docteur sola e be kashi la fo na se sisa ma ni dabla agana na problem wera si yere ma kashi mai mo ma imma ko anga janga di alama nala sona ma bin no ya ne yɛrɛ bɔra kɛrɛfɛ a ka fisa an ka di ala ma dɔrɔn dɔgɔtɔrɔw ye mun fɔ an ka t'olu kɔ an tɛ se ka foyi ta ka bɔ a la an bɛ dugawu dɔrɔn de kɛ ala k'a nɔgɔya e k'i makun dɔrɔn i kana na taa problème wɛrɛ lase i yɛrɛ ma an bɛ madamu ta jɔyɔrɔ la i y'i makun dɔrɔn an ka jɛ an ka di ala ma inshallah a bɛ nɔgɔya n'ala jɛna ala k'a nɔgɔya yarabi ne yɛrɛ bɛna tila ka taa kɛrɛfɛ sisan inshallah voilà ne yɛrɛ bɛ taa kɛrɛfɛ o la
Ngoro mira. Ni te foyi la wala. Mun soro. Non, na iga risi. Ngoro. Si ngoro mungera. Wala ni te foyi la zai. Ngoro ngela. Wala ni te foyi la. Chudi. Ngoro. Depuis tout yara ni wula ma foji. Ngoro ne afiga kashin tabla sa. Ore karam ore ni problem la si masa. Zai foyi ya para ma ko ne nyawa ma bwana. Ayi ngoro ote. Kanu fo. Ne re balma ne fon fen kanana. Abe ku ne fe. Ne re shingele mi. Fakele bakele etna foyi kanana mu me digine na. Iye kuma fo do muna ado ya dabo ga dusure do ne kono ima dabo ne kelale kama ne re fana yin sigi nye miri ya ye tiene do ke ko psa ne sigile amo foyi kenena wa etina na foyi kenena mu me ne toro balma konna ala de anke balma e mo choisi ne mo choisi ala de o ke etina foyi kenena mu me ne toro ne ma pe be no la yo ki pa bela azaye wala folo yo ki pa bela Korona ala sonama inshallah. Ala sonama je. Ne se mi. Di wara tane kore. Koro kanu fo ala ka kan be jigi. Nala sonama ne be nseke wala se be se ka no ba cogo muna. Men sege ga na folo la ani denw ka se k'u la mara ka cogo ɲuman na i n'a fɔ a kun ka di yɛrɛ ye cogo min na. Wa n'ala sɔnna fana i ɲɛ in bɛ yɛlɛ inshallah ne bɛ n se k'o la n'ala jɛna na. An bɛ dugawu de kɛ ala k'a nɔgɔya rabi. Mais i ka hakili to i yɛrɛ la kana na to ka kasi fo ka na se problème wɛrɛw ma tuguni ala k'a nɔgɔya rabi. I da de nin bɛ ban degun n'a na wagati dɔ nin bɛ ban n'ala sɔnna ma i ni madamu ne bɛ n se kɛ walasa bana min b'a la a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ala sɔnna ma ne bɛ n se k'o la n kɔrɔ ne bɛ yan ala sɔnna ma a bɛ nɔgɔya kana kasi inshallah.